Alamin ambaden tv shirif la jaba malikona malikoka amba fo ko wale madon sanga ani wati bela jelena o kanyama dalila bijuma kutuba kene konna na amba wala donia ka fo ami bamako kina mi mewele ko kalabankura asay misirla mi mewele ko masjidul hidayah na almambay ankara mo sheikh imam isa khanyangadu wiam bismillah uka misir bayin konna na kan tare kan karama bara onundona ni misir wele fokata se kabla kutubawma min soralola angaje anga imadaw hayya la salat hayya la salat hayya lal falah hayya lal falah Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Alhamdulillahi rabbil alamin otmenen kofe ankara mo sheikh imam isa khanyangadu ay dakunya fula min lase aka kutuba konnana fokata se juma joko fula selima ni alislamawiye kutuba min bolla hasidiya kan min soralola angaje anganyima dawfe ala ko qur'ana kono ako mamnu limanara ay sira ala nyaara sira tiena kana fatu fiyo faka sura ay islame o ko fa ala ko tuguni ako maminu me na limanara ay sira ala nyaara sira tiena ni be ka laje yemi ke ka bla yere nye sinu na hara ay sira ala nya tuguni abe baro barala akibara le dala wala mbadum ala ko cugodi ako nyiningal do ko ali bi mo hashiriya felale masatala min duma ne reka fsamandi ala hashiriya nenete abebi kin nenete akobe ka dabla ndife ka mo yere nenete hashidi ambalo bana jugudo ala kan kisa sidama hasira tsika fort le kelen ka ba abi min radda ere min be ka hasira ka abi min da edusukuka wallahi bika mi hasira ta ko la parce que bisuno ko ibtaka baraji da dalema ka to ma min ba muna ibi moma neni ibi moma toche ibi moma lebu iba nyini ka fongo fenfo moma ma ala bita sebatigi sinu nahara ebike mu ibulankulu ikab nana ni sunye kana ni sali kana hiji kana ni jagai kana ni sarakati yeni neni yeni ndamechi yeni ke opmana ye mamin tonyo ulube minena ka ba nika nyuma ba na ka juguma bi dai ka juguma ka fodi ma mun fitisu ibita ro juma tasuma abkona ni shebi fe ka kori shetigi ye sheta ka fanta ka bwa kono ibito yala la tugumi sinda hare bituti ala ko ale nema minke yala bu hasidi alere de yake ale masata lake folo flana ko maminu na limanera ay israala nye maminu limanera aya bali aya tanga kabo yoro jaya kabo fema nyajigi kwa chama ikaloide akana nyosobe sobe ko mana ala kote akana nyosobe odela ambadium hana madin kala nya bisigi ne islamé ka ko fora doro nyuma miri nai ka fo karsa ibise ka nye ne bi mi miri nai o nyuma nti juguma mira ma bise ka fili nga min kade hada madin ibe min fe min ke kema ka gnyer la bobi odi na fora juguma ke tinye tala nyini ni tala iba tinye tigiya na dona kofesa iba fa akuye ne kamana gwa me abasoro ye do fo de kirako akon mbaw mani asiriya ne ma do halibi amisaginai kana nya fi kwa asiriya ijmen kwa be maka nyuma de ba pew ina foni dogo bilibili dogo siri ni muso bina tobilike ubi dogo nanai jamako la sa ubina ni dogo siri joli uba do tasma ko rababa uba do tasma ko rabaka aba fa bina ke buguri nje kika bara de bi ko ya asidi wa ni doni mi kelala ala ini doni mi kelala ala tout le temps e ba sura tigi korota le do tout le temps le tigi de bi nyefe tout le temps e bi duguma ola
ko dɔ la dɔ ko a ko asiriya ko maa ma ne asiriya dɛ ko asiriya ka jugu dɛ ko hasiri yɛrɛ yɛrɛ ko duuru de bɛ s'ale ma fɔlɔ e bɛ ka min ɲini ko i b'o hasiriya yan'a ka s'o ma fɔlɔ ghamun la yankatiw an bɛ gɛlɛn cérémonie dɔ bɛna kɛ jamako dɔ bɛna kɛ kɔɲɔ dɔ bɛna kɛ wajilubaw kɛnɛ sigilen don karisa bɛ cogo di bi mun de b'a bolo a yɛrɛ bɛ cogo di bi a ka mɔgɔw bɛ cogo di karisa ye mun sɔrɔ du yɛrɛ b'a bolo wa a ye muso filanan ta wa wallahi i bɛ si hami na hami min bɛ yen n'a tɛ tigɛ abada tout le temps hasidi degunnen don ne k'a ka ala deli ko ala ka ɲuman min kɛ nin ye silamɛ i b'o ɲini ala k'a kɛ nin a t'o kɛ abada a bɛ hami na hami min tɛ tigɛ filanan a bɛ masiba s'i ma i tɔɔrɔlen don parce que sini lahara i ka baraji bɛɛ tiɲɛna i yɛrɛ ye masiba y'i sɔrɔ tɔɔrɔ y'i sɔrɔ sabanan i kɛra maa ye maa min bɛ a jalakilen don maa jiginnen sanga ni waati bɛɛ de e de bɛ dugu ma n'i y'a neni mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ min b'i neni n'i y'a fɔ yɔrɔ la ni jama fɛn dɔ don n'a balima bɛ yen a ka maa dɔ bɛ yen nɔ o b'i sɔrɔ o kɔfɛ e yɛrɛ ti kɛ kɔrɔta abada ɛlɛ hasudu la yasudu hasidi belebele a ti kɛ ɲɛmaa ye abada ala ti jɔyɔrɔ dɔ d'a ma abada donc e ye o ye i jalakilen de don i y'o ye maa dɔgɔmani ala ti kɔrɔta o kun tɛ sabanan ye naaninan ko ala bɛ dimi kɔrɔ dɛ o y'a naaninan ye ala de ko a yɛrɛ y'a di e ko k'a ti di e de dɔnni bɛ kɛlɛ la walayi n'i bɛ ka hasidiya dɛ ko in to ala ma ala de bɛ ka kɛlɛ kɛ o parce que ala yɛrɛ de bɛ ko ale y'a di e ko k'a ti di ko a n'a man kan ani nin ko in man kan ani ɲɛmaaya man kan ani nin jɔyɔrɔ in man kan ani nin sɔrɔ in man kan ani nin dawula in man kan k'i ni dɔnni bɛ ɲɔgɔn na ala bɛ dimi kɔrɔ wa ni ala dimina maa min kɔrɔ i ka baara tiɲɛna i ka baara ti minɛ an badenw hasida ka jugu dɛ o kun tɛ naaninan ye duurunan ala t'e bɛɛ i sen b'a bara tant que hasidi don a ka saga kɔfɛ k'a ɲini ala fɛ a n'a ye min danbe tiɲɛ a ye fɛn min fɔ a ye karisa an ka nin ban o bɛ kɛ o tuma na o y'i bɛn n'i sen ma ka tubi ka bɔ a la a bada ala t'o dayɛlɛ ye o de la tout le temps au lieu k'e ka dugutilama sali kɛ au lieu k'e k'a ɲini ala fɛ ko ala k'i jurumu kafari au lieu k'e ka tugu ala yɛrɛ nɔfɛ e bɛ mun kɛ i bɛ tugu maa de nɔfɛ k'o kɛlɛ o tuma na e ka dugutilama sali tiɲɛna i ka alabato tiɲɛna i ka lafiya tiɲɛna a b'i kɔ fana tiɲɛ ala bɛɛ bɛnsema a bada o bɛ datugu yen o la kira ko sɔlɔla salam a ko hasida tɛ foyi la ko fo fɛn fila anw b'a fɔ keleya ala ye maa min sɔn dɔnni na ka kuranɛ dɔnni d'a ma ka kuma dɔnni d'a ma ka ala ko ɲɛdɔn d'a ma a y'a fi k'u dɔn su ni tile o b'o ɲɛfɔ ko n'i bɛ maa hasida o hasida dɛ n yɛrɛ i taara woyo fɛ dɛ filanan maa min bɛ yen ni ala ye nafolo d'a ma nafolo in a b'a kɛ ala ka sira kan a bɛ nafolo in dépenser ala ka sira kan su ni tile a bɛ sinji tugu a la a b'a ta ala ko la a bɛ misiriw jɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ mɔgɔw ka siraw dilan filiyatɔw a b'olu sɔn maa dɛsɛlenw ale b'olu dɛmɛ ko n'i bɛ kɛlɛ maa na nafolotigi la i ka kɛlɛ o la dɛ asidiya o la nka i taara woyo fɛ o de la asidiya dɔnnibaw ko asidiya de ye fɛn ye dɔw b'a danbe ka taa yɛrɛ bonya ma a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn asidi yɛrɛ bonya de don parce que ale ma sɔn ala ta ma ko n baw ma ni hasidiya ye ko hasidiya de ye jurumu fɔlɔ ye min ni ala kotala la ka ala kota sanfɛ munna ava adamaden kabila o y'a sɔrɔ maa ma caya walanda k'a koron filani bɛna ne ka nɔɔna musoman e b'o ta ne b'e ka nɔɔna ta kabila de ko ale ka nɔɔna cɛ ka ɲi habila ta ye abada a tɛ kɛ k'a tɛ kɛ a ko tuma na ne b'e fa a ko n'i y'i bolo bɔ k'i bɛ ne fa ne t'i fa dɛ an bɛ ko in to ala ma mɛ a waati u bɛ t'u yɛrɛ surunya ala la ni fɛn dɔ ye ni ala sɔnna min ta la aya tasuma b'o jeni ala nana kɛ u taara surunya kɛ ala la habila de ta minɛna min ko a b'a to ala ma ayi a ko hali n'o kɛra n b'i fa a ye balimakɛ in fa muso nɔfɛ fɔlɔ joli fɔlɔ min bɔnna a bɔra muso de nɔfɛ hasidiya wa hasidi dɛ m'a fɔ i k'i ta sara dɛ nka ni maa ye hasidiya i yɛrɛ minɛ dɛ parce que a bɛ se yɔrɔ dɔ la n'a m'i fa ka bɔ dugukolo la fiyewu ale yɛrɛ fɛ
a tɛ lafiya mɔgɔ caman misali ka bɔtɛ to inna sharra dawabi inda Allahi allazina kafaru ala ko maa min ka jugu maa bɛɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o de ye maa minnu kafiriyara hasidiya bɛ maa se kafiriya de ma parce que ala ko a ye min kɛ i ko k'i t'a kɛ o tumana nin ye hasidiya ye o tumana a ko tumana ne b'a fa ka bɔ dugukolo kɔ ka yaasa ka lafiya parce que n'i y'a ye a ye muso ta bɛ yen a y'a fa kuma suru ɲɛna joli fɔlɔ min mɔna ni mɔgɔ ma ye jurumu kɛ kabila de b'a sɔrɔ maa fa la filanan a y'o kɛ min kɛ a ma se ka balimakɛ in don a tora o de la fo ala ye kɔnɔ de bila olu fila nana ɲɔgɔn fa kelen y'a dabɔlɔ kɛ ka dingɛ sen a filɛ o kaburu sen de la e o ne o an bɛɛ bɛ taa don dɔ i y'a hasidiya o i bɛ ka min hasidiya don dɔ a bɛ taa ka diɲɛ to i bolo wa ka nin nisɔndiya n'o ye dɛ e yɛrɛ tɛ mɛn a kɔfɛ dɛ o y'o fɔra ala kira ye sallallahu alaihi wasallam hali ne yɛrɛ sara ka bɔ dugukolo kɔ kan yali u bɛ dumuni non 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 bɛɛ bɛ sa wa hasidi n'a bonyana f'a ka fali de kɛ yaasa ka lafiya o ye fɔlɔ min kɛra dugukolo kan an bɛ saga kan kota fɔlɔ min kɛra o de kɛra sanfɛ o de ye ibilisa a bana ka a ten turu avant adama ye ala ko sitanɛ y'anw jugu ye an ka sitanɛ fana bɛna an jugu ye dɛ wa ala ko tumana i bɔ i dɔgɔyalen i kunnagoyalen ni maa min tugura i nɔfɛ ne b'o n'o don tasuma na o tumana a ko avant adama bɔnnaw ma a y'a hakili to a la a jugu don ale de kɛra sababu ye k'an fa de bɔ alijinɛ kɔnɔ a y'a malasa ni jiri dunni ye a dalen a lafiyalen a ko tumana a ye jiri de jira a la an yɛrɛ dacogo ye nata ye nata fana bɛ maa bila tɔgɔtiɲɛ na nata bɛ maa bila fɛn ɲini jugu dɔ la a y'a bila o la an t'o danbe ka taa an mɔkɛ ma dɛ o tumana a ko n'i ye jiri in dun dɔrɔn e yɛrɛ bɛ dunmɛ alijinɛ kɔnɔ i n'a fɔ ala masaya ka di maanifin ye a y'a dun o tumana ala ye ale ni avadama bɔ dugukolo kan mais a fɔra ka sujudu bɛn a ye yɛrɛ bonya kama ani hasidiya a bara o de kɛra sankolo la fɔlɔ ibilisa ma sɔn ala y'a kunnagoya filanan de kɛra kabila ye ani habila walanda don o de kɛra dugukolo kɔ kan a ko tumana ne balimamuso i t'a ta filaninw min na e ka filanin ne b'o ta musoma e bɛ ne ka musoma ta a ko habila a bara n'i ye ne ta ta n b'i fa kafiri yɛrɛ bɛ ten n'a m'i fa a tɛ lafiya o tumana a ko n'i ye ne fa ne fana tɛ n bolo bɔ n b'i fa dɛ a ye balimakɛ in fa k'a da kan na a ma se ka taa n'a ye yɔrɔ la nimisara nimisa ye mun ye ala ye kɔnɔ de bila ka na dugukolo kan yan kɔnɔ min nana o tumana o de ye ɲɔgɔn fa ka kaburu sen an filɛ o de la o tumana a nimisara o la a ko ale yɛrɛ dɛsɛra k'a balimakɛ su don ni mɔgɔ ma fana mana maa fa i bɛ kabila bɛ jurumu sɔrɔ a la ni maa bana ala la ibilisa bɛ jurumu sɔrɔ a la ala ka faamuya ko ɲuman dama o la an badenw hasidiya de ye nin ye ala k'an kisi hasidiya ma ala k'an kisi hasidiya ma ala k'an kisi a ma an kɛwale ala de y'a di n'i k'i bɛ dɔ nin kɛlɛ k'i b'a tigi kɛlɛ i bɛ dɔ nin kɛlɛ o de ye ala ye ala k'an dusukun saniya ala k'an dusukun saniya ala k'an kisi hasidiya ma a b'an ka baara tiɲɛ pewu i n'a fɔ tasuma bɛ mɔgɔ ka dɔgɔ ban cogo min a b'i ka ɲuman ban ten o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ala ka fura k'a la ni ala sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ jamana ye jamana barikama ye ma barikamaw bɛ jamana in kɔnɔ kullama awqadu nara lil harbi atfaha allah ala bɛ tasuma in fa o sɛbɛn ala ye kun fayakun ala k'o kɛ a ka nabi ɲuman kanu ka sɔn maa ɲuman ma ba dugukolo la o la an badenw silamɛ muminu e dusukun ka kɛ dusukun ye min ye dusukun kaarelen belebele ye ala ye min d'i ma i jɛna n'o ye i ka ko ye i ka kɛ dusukun ye dusukun min kisilen don ka bɔ juguya bɛɛ lajɛlen ma aya dusukun ka bana a bɛ n'olu de f'i ye i jija n'a kelen kelen b'i la an dalila ka bɛɛ walanda di i k'i jija ka bɔ a la dɛ a fɔlɔ dusukun ka bana munafigiya o y'a fɔlɔ ye filanan ye yɛrɛbonya ye sabanan ye sirankojugu ye naaninan o de ye ka a tɔgɔ ye di natabajuguya duurunan o ye yɛrɛjira ye wɔɔrɔnan juguya jugu wolonfilanan hasidiya seekinan yɛrɛmarasa kɔnɔntɔnnan yɛrɛbonya n'i ka baara ye ka kaba i yɛrɛ la n'i ka baara ye tannan ka kɛ ɲɛmaaya fɛ ani fanga fɛ tan ni kelennan k'i jigi tigɛ ala ka nɛɛma na parce que ni dɔw bɛ yen n'u bolofɛn banna ka ban u b'a fɔ ko ne ka diɲɛ banna ayi ala bɛ na tan ni filanan
ka i yɛrɛ limaniya k'a fɔ ala tɛ se ka foyi kɛ ne na, ne bɛ yɔrɔ min na bi ala tɛ foyi kɛ ne na. maa bɛ nin kɛ n'i ye nafolo sɔrɔ ka se ala dɔ ma i b'i jan foyi tɛ kɛ ne na, mais ala bɛ se ka na n'a ye don kelen n'a da kelen a b'a ban. tan ni filanan k'i nɔrɔ diɲɛ na ka ɲinɛ lahara kɔ. kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko a bada muminu min bɛ taa kɛlɛ kɛ ala ka sira la, poussière min bɛ don gɔngɔn min bɛ don kɔnɔbara la, o ni jahanɛmɛ funteni k'olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔbara la abada. filanan ko hasidiya aya muminu kɔnɔbara a bada o ni limaniya tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ, parce que ni limaniyalen to i tɛ se ka maa hasidi ye, parce que i b'a fɔ tout le temps fɛn min b'a bolo ala de y'a di, ko a bada olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ muminu kɔnɔ. o la muminu bɛ kɛ mɔgɔ ye maa min tɛ hasidi ye, hasidi ko jugu tɛ, maa jugu tɛ, yɛrɛ bonyana tɛ, a b'a ka su n'a ka tile kɛ foyi t'a dusukun na ka se maa wɛrɛ ma tɔɔrɔ la. an bɛ nin ye cogo di? kira sallallahu alaihi wasallam don la ko dɔ bɛ n'a ma a ka sabara b'a bolo ko alijinɛnamaa don. yarɔ nin ka di sababa ye, bɛɛ ko n ka k'a ye. dɔ yɛrɛ a nana a y'a fɔ ko alijinɛnamaa b'aw na aw ma, a ka sabara minɛnen don a bolo, a bɛ ko n'a fɔ ni maa ye saliji ta ji bɛ toni toni ka bɔ a fari la. sabanan a kɛlen k'a fɔ sahabaden dɔ ko o nana f'i ye ne yɛrɛ bɛ alijinɛ ɲini, nin de ye keleya ye, an ye min fɔ i ka keleya dɔɔni b'a la, ala ye min d'a ma a bɛ fɛn min kɛ ala ko la, a bɛ fɛn minnu lase i yɛrɛ k'olu kɛ, ni nafolotigi fana don i k'olu kɛ, ko mɛ anw bɛ duloki bɔ hasida min na o tɛ dɛ, nin ye keleya de ye, a ye fɛn min kɛ n b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ. ale keleyara a la sisan a nana f'i ye a ko bana ne ye n kali su 3 di taa n fa fɛ yen nana kira ko siɲɛ 3 ko alijinɛnamaw bɛ na o ma a bɛ bɛn e ma n nan'i nɔfɛ i bɛ baara min na mais a m'o fɔ fɔlɔ a ko nana ne ye tile 3 n ye kali n tɛ fan ka dumuni kɛ o bɛ bɛn n bɛ du kɔnɔna bila tile 3 n'i bɛ se k'a k'i fɛ a y'a jigin nka ale nani ye kɔrɔbɔli ye munna kira ko nin bɛ don alijinɛ na fo siɲɛ 3 a bɛ baara jumɛn kɛ u y'u da su fɛ ale fɛ ko a bɛ si ka nafila sali a m'o kɛ a ma mɔgɔw jɔlen da la ka sarakati bɔ a m'a ye koba si la min t'ale la ale ko ne taara ne man kale ko n tɛ fan ka dumuni kɛ man tigɛ fa ka dumuni na kira de ko k'e ye alijinɛnamaa ye a bɛ bɛn e ma siɲɛ 3 mun nana lajɛ i bɛ baara min kɛ ne ɲɛ t'a la i bɛ ka su bɛ jɔ tile fɛ fana n t'a ye i bɛ ka su n t'i kɛtɔ ka sarakati bɔ ne taara a ko e ye ne ɲininka ko ayi ko kira ye jogo min fɔ ne na a lamɛnni an badenw a ye min fɔ ne na n'o bɛ ne na ne na hakili b'a la a bɛ k'o ye a bada ne ma sini maa juguya ye maa ɲini ala fɛ su fɛ mɔgɔ ma bɛ yen n'a ye ne tɔɲɔ ala yafa bɛɛ lajɛlen ma min kafari ɲini ala fɛ n tɛ sini maa si juguya ni fɛn de don o de don o tumana sahabaden ko a ma o tumana ko n ye min kira ye nin de fɔ hasidiya de ye wa silamɛ man kan ka kɛ hasidi ye fiyewu an bɛna laban ni min o de ye aya ye ala ye min fɔ anw ye ka kɔ biɲɛ k'i k'o kɛ mɛ nin gɛlɛyara sa dɛ aya in tɛ ye de wa ubiyɛn a bɛ yen de a bɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ effacer yanni diɲɛ cɛ ala ko k'ale ye kuranɛ kɔnɔ ta a tɛ effacer bilen ala ko to qala Allahu ta'ala wallazina ja'u min ba'dihim yaqulun ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سورة الحشر آية 10 أقول ما مننا على كرا كوفي على كرا كصابو كوفي ما مننا إسلامي لولو كوفي أو مننا kira ka karnu de ka fisa sangɛmɛ fɔlɔ de ka fisa sangɛmɛ bɛɛ o kɔfɛ min dar'o kan n'o ye tabiyuna ye o kɔfɛ minnu dar'o kan ka na se anw yɛrɛ ma mɛ a bɛ dɔnnibaa bɛɛ ta yan nin ye dugawu ye i k'i miiri a la i k'a kɛ ala ye mun fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u nana ala ka maa ɲumanw kɔfɛ u b'a fɔ ala yafa anw ma u t'a k'u yɛrɛ ye dɛ an jurumu kafari a n'an balima minnu bɛ yen n'olu y'anw kɔ ni limaniya ye ala kana juguya ka on dusukun na ka se mɔgɔw ma maa minnu ni mana ni ala ye
ala e ye makari ba ye ye hina masa ye ye makari masa ye hina masa ye ni silamɛ de ka kan ka nin kɛ i baden silamɛ n'i y'a ye fɛn dɔ la ala y'a ɲini ka ala k'ale jurumu kafari ala k'e yɛrɛ jurumu kafari ala ka na juguya k'i kunna fɛn na i kɔnɔ ka s'a ma ni sababa ni fɛn kira ka mɔgɔw tɛ ni kira yɛrɛ tɛ n'ale tun y'i bolo ja kan anw bɛ diinɛ sɔrɔ minnu fɔra a kɔ anw bɛ diinɛ sɔrɔ ni an ye kuranɛ fɔ an y'a hadisa fɔ kira y'a fɔ mɛ olu y'a sɛbɛn n'i ko i t'olu ye minnu dar'u kan i t'olu ye i ko i tɛ dɔnnibaa si ye e ni dɔnni bɛ kɛlɛ la an b'a dɔn an tɛ se k'an yɛlɛma ala ko ten e dun bɛ kɛlɛ la e ni dɔnni de bɛ kɛlɛ la i ni ala de bɛ kɛlɛ la o tuma na ala ko a kana nata fɛnw na ne masa taala ye fɛn kɛ maa minnu ye n ka nɛɛma na n ka fisa ma di ala wallahi asidi bɛ ka ala de kɛlɛ wallahi asidi tɛ taa ɲɛ n badenkɛ n badenmuso an bɛ nin jɔya k'a ɲini fɛ a bɛ se ka furakɛ an y'a furakɛliw f'i ye asidi bɛ se ka furakɛ pewu k'a datugu ni sali ni wuridi ye ni ɲuman ye ni sun ye ala nin jogo in bɛ ne na ala a bɔnna fiyewu ne yɛrɛ tɛ se k'a bɔ n yɛrɛ wallahi maaw bɛ yen asiriya bonya kojugu fɛ ni kobaw bɛ kɛ sisan i b'a sɔrɔ f'a bɛ farigan ka da ser'o ma n badenw wa don o don e b'a tigi ye ko kura la fɛn min bɛ yen n'a ka bon e yɛrɛ hakili ma n'a ka bon mɔgɔw hakili ma o la ala ka jamana kisi ala ka jamana kisi minnu bɛ ka tiɲɛli kɛ jamana kɔnɔ a ye sabali fɛn duuruba bɛ silamɛya ye min fɛ ka walanda koron dɔrɔn silamɛya nana ka diinɛ yɛrɛ kɔlɔsi fɔlɔ filanan ni a nana de ka ni kɔlɔsi ni adamaden n'i bɛ balo la i bɛ ka diinɛ kɛ filanan ka ni kɔlɔsi sabanan ka danbe kɔlɔsi ni furu tɛ yen i bɔra karisa la i bɛ ka alakira ta k'a bɔra nin na a bɔra nin na fo ka se maa 23 ma n ko furu de y'a kɛ an ka bonya b'a kan kuma fɔcogo don donc o ye bon kira ko danbe min tɛ iriba da 70 ani 3 don a juguma min b'a bɛɛ ɲɛ o de ye k'i sigi k'i silamɛ ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ wallahi tɛ foyi ni nin tɛ mais e yɛrɛ min ma kalan o kana a dɔn mais e min kalanna kun e yɛrɛ kɔni b'a dɔn fɛn t'i ye sali t'i ye naani na nafolo kɛra ka diinɛ dɛmɛ an bɛ so minnu ni fɛnw jɔ a bɛɛ ye nafolo ye duurunan o de ye hakili ye o de la dɔrɔgukɛlaw ni fɛnw bɛ yen ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an kisi hasidiya ma ala k'an kisi hasidiya ma ala k'an kisi hasidiya ma ala kana yaana ala kana ye jamanadenw na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma laban na ni ne tɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ ne ma k'a ye ne ka mɔgɔ ma k'a ye an badenw i t'a sɔrɔ dɛ n'ala ma fɛn min d'i ma a bara i t'a sɔrɔ jɔyɔrɔ la i k'a dɔn fana i ka sɔrɔ bɛ yen cɛkɔrɔba dɔ san 79 a bɛ doni jigi yan nɔ dɔrɔmɛ 50 bɔrɛ 400 tile kɔnɔ don min tele y'a jira a kɛra millionnaire a kɛra dutigi ni garisigɛ bɛ yen hali n'a kɛra san 80 i b'a sɔrɔ mais pereseli kojugu de bɛ na ni nin asida ye an ka bɛɛ tiɲɛ an ka bɛɛ sigi sesabara kɔnɔ an ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ ka mɔɔw banna o de bɛ mɔɔw k'a tigi fɛ an bɛ bi walanda jɔya ala k'an kisi asida ma ala ka jamana basi ɲɛmaa minnu bɛ yen ala k'an ɲɛ u bolo ɲɛmaa minnu bɛ yen ala k'an ɲɛ u bolo an ka lafiya ala n'a b'u bolo an bɛ yɔrɔ min na bi u y'u cɛsiri an bɛ dugawu k'u ye u ka tilen u k'u ka baara kɛ ko in a bɛ ala bolo n'i y'o kɛ ala b'i dɛmɛ ala ka jamanadenw fana sabali gɛlɛya kɔfɛ ye nɔgɔya ye ala ka nɔgɔya d'an ma alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ shirifila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛmadali la kɔrɔfɔ daminɛ na an y'a yira aw la k'a fɔ an bi kalabankura ACI la misiri la min alimanba ye an karamɔgɔ ye Sheikh Isa Ɲagadu misiri welew kɔfɛ ani juma kutuba kɔfɛ ani juma jɔko 2 selilen kɔfɛ an bɛna an ka kuma galamani tɛnku a la dakurunya 2 ka alisilamɛw nafa a tɔgɔ n'a jamu ani a ka kalan tɛmɛna sira minnu fɛ ani a ka dɔɔni fɔ an ye misiri yɛrɛ tariku la fo ka taa se a ka alimamiya sɔrɔla sira minnu fɛ ni ala sɔnna ma inshallah imam salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bi ka misiri la bi i y'an bisimila a diyara n ye dakurunya 2 i tɔgɔ ni jamu ani alimamiya sɔrɔla sira minnu fɛ ani ka kalan tɛmɛna sira minnu fɛ ka alisilamɛw nafa n'ala sɔnna ma foli b'i yɛrɛ Abdulayi Jara misiri tɔgɔ ye Masjidu Hidaya ne ye Saka Ɲagadu ye n wolola Garina Tamani commune na kilo 3 de b'a ni Tamani cɛ donc n ye kalan kunfɔlɔ kɛ Kanijalo fɛ Dilikaw olu sababu Garina n'o ye Seko Aba Kanijalo ye o de y'an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye
anw fana bɔra karata an ye jɔra mɛ ye ka sɔrɔ kana sigi garna an n'an ka diinɛ de nana ani kanu jalo misiri min b'an bolo bi so in kabini lamijibile ka waati ale de ye mɔgɔ bila ka na a da k'a to an bɛ sala la a kɛlen misiri forme ye k'a kɛ an b'o yɛlɛma de la an yɛrɛ mɔkɛ fila bɛ yen ne ka alaw ani fɛn na amadu nafe o tora dama jariso ne bɔra o de la n ye ɲangadu ye an ka kabila ye bongelingɔbɛ ye n'an bɔra yen kalan in an ye bɔra o la an nana kalan sara ture fɛ yen an ye segu sabili fala ye sara ture an kalan n'ale fɛ yen donc an kɛlen ka 9 ban an ye commerçant de an bɛ jago kɛ an nana bamakɔ ka jago kɛ an ye tafsiru kɛ misiri caman na ka kitabu caman kalan an tɛ se k'o bɛɛ détail de waati ko don o de y'an se yan ala y'a kɛ nin misiri in a mɔgɔ ka danaya dara an kan 2013 donc kabini an ye misiri in bɛ bɔgɔso la mais i ɲɛ b'a la cogo min dɔrɔmɛ kelen ma bɔ yɔrɔ si k'a ye de bi yan ni min bɛ se ka dɔrɔmɛ di min bɛ se ka 2 di min bɛ se ka 1000 min bɛ se ka 50 di n'an y'a fara ɲɔgɔn kan n'a wari cayara an ye misiri in jɔ o la an ma a balan ta ka yaala ka misiri fɛ a bɛɛ ye kalanbaw ye fonctionnaire ka ca na école maître ka ca na cadre caman b'a kɔnɔ an b'o de la o tuma na alhamdulilayi cɛkɔrɔba fana ka ca na retraite bɛ maa 100 ni kɔ bɔ an b'o misiri de la n'an bɔra yen donc an bɛna na an bɛ foli kɛ misiri mɔgɔw ye an yɛrɛ karamɔgɔ n'o ye usmani sherif madani hayidara an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ la an bɛ bɔ yɔrɔ kelen a ka jama in n ye fɛn 2 y'a la yan tɛ dɛ n bɛ sag'a kan jama in kabini a bɛ kalan na a ka jama bɛ yen filanan o ye nafoloko ye bamadani ka waati nafolotigi kun don dɛ hayidara yɛrɛ taara mɔpti ba karamɔgɔ n'o dɔgɔkɛ ye daramani tarawele sokatarafu bɛɛ y'u tɔgɔ mɛn a fayava bayava a bɛɛ nafolotigi fɛn tɛ dɛ c'est à dire kuma yɛrɛ la a yɛrɛ b'a fɔ k'a ye bololabaaraw kɛ n y'a dɔn n'o ye mais min bɛ yen ni ne yɛrɛ ye o ye ni n b'a fo n'o ye o de y'a ka ɲuman ye o du ka dɔgɔ tabani k'a ma min hiji a yɛrɛ de b'a fɔ fana kodɔnna don dɛ a yɛrɛ de ka mɔgɔ di parce que n'ale ko a bɛ mɔgɔ di o kɔrɔ a b'o fɛ a ye mɔgɔ di a b'o hiji du bɛ yen hali kunu sɔrɔ an ni tabanikaw y'a fɔ u caman bɛ yan o du ka dɔgɔ tabani an bɛ se k'a fɔ a tila bɛɛ a y'a bɛɛ hiji o kɔfɛ fo ka se garina an ye kanjalo minnu fɔ n'u jatigi an ye a ka hiji ser'u ma ale de y'u hiji fana o tuma na an k'a ka ɲuman fɔ sunkalo la a bɛ dumuni tama balo cɛ a bɛ taa di tabanikaw ma ne yɛrɛ mɔden mamɛdi yaranangore n denmuso den de don o de ye tamani maire ye bi donc n'o bɔra yen min bɛ yen ni ma a bɛ maa kamana gan ni ala ta kɔfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ala b'a ka baara kɛ Ablaye ni maa bɛ fatu i bɛ kɔ de la yɛrɛ Hayidara ala ye fɛn dɔ de k'a ye Hayidara den cɛman n'a musoman bɛɛ a bɛɛ ye wajurukɛla ye nin ka dɔgɔn dɛ mɔgɔ ka jate minɛ la quoi a ka d'an bɛɛ ye an bɛɛ den i fatu tɔ ou bien i fɛn tɔ i bɛ kɔ lajɛ Hayidara den cɛman n'a musoman bɛɛ a bɛɛ bɛ wajuru kɛ ala t'o kɛ bɛɛ dɛ n bɛ kuma surunya ko ne ko nin y'a niyɔrɔ kuma ye ko a bɛ mɔɔw bila ka taa sabali ma o t'an bali hali bi a ka dɔ fara sabali kan an b'a dɔn a sabalilen don a bana m'a mɛn ko a y'a fɔ k'a ka kɛlɛ kɛ ko a ka dugawu k'an ye an fana bɛ dugawu k'a ye hali bi ala k'an n'a dɛmɛ a y'an bonya ala k'an n'a bonya ala ka segin n'a ɲuman ye n bɛ telesirifila bɛɛ lajɛlen fo ka n balima bɛɛ lajɛlen fo ala ka faamuya ko ɲuman dan wa akiru da'wana ani alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin an baden tebe shirifla lajɛbɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan ni tun y'a ye kalabankura aseyila masjidul hidaya la min alimamiba ye an karamɔgɔ ye sheikh imam isa kaɲangadu u y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔ k'an bonya k'an karama k'an tare an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'a deli ala fɛ ala ka mɛn a ka jama ɲɛfɛ ala kana a dɔgɔya a ka jama bolo a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ a ye dugawu min don an fana karamɔgɔ ye a seyidi sherif usman madani hayidara ala ka dugawu minɛ a ye dugawu min kɛrɛnkɛrɛn an faso maliba ye cɛ bɛ ni kan bɛɛ la ani basigi la ala ko sabati an faso maliba kɔnɔ ka telesirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna minnu bolo bɛ juma kutuba baara la a deli ala fɛ sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an na u bɛɛ lajɛlen ma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah